kalo tile 24 san 2020 aw minnu b'an filɛ sanga ani waati an ka bɔlɔlɔkana la Mali kɔnɔna la fo ka taa se Mali kɔkana ma an b'aw fo danti foli min na ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale sele Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Farabugu ni ale tun bɛ karɔgɛrɛ dinɛ tigilamaw olu bolo kunu an ka wolomasiri tabaw u ye Farabugu ni ka a bɔ ni maa ninnu bolo a kɛra octobre kalo tile 22 san 2020 an ka wolomasiri tabaw yɛrɛ sa u ye ni baara in yɛrɛ ka a tɔgɔ da ko Farabugu ka lafiya kabini octobre kalo tile 15 san 2020 an ka wolomasiri tabaw u tun bɛ ni baara in a tun bɛ sen na an bɛ se ka fɔ ko kununta in tun ye a ta ko filanan kabini octobre kalo tile 22 an bɛ se k'a fɔ ko kununta kun ye a ta ko 2 ye nin baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tun ɲɛmaya bɛ maa min bolo sa o de ye an ka jamana ɲɛmaa danga ni o ye colonel Asimi Goita minnu n'olu bɛ ka camancɛ fanga ni ka ale latɛmɛ cogoya min na ani maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa o de ye commandant min ni ale bɛ secteur 5 la ni a bɛ wele ko opération Maliko ani colonel DJ Dambele fo ka taa se commandant caman fana ma olu de jɛra ni ka nin baara ninnu ni ka a kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka sanfɛ pankuru ale ye maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu jogina o ye olu ta ni ka taa n'u ye segukaw olu fɛ yen nɔ walasa olu bɛ se ka furakɛli teliman sɔrɔ cogoya min na an ka jamana ɲɛmaa danga ni o ye colonel Asimi Goita ale y'a yira k'a fɔ ko an ka wolomasiri tabaw ko togoya si la k'u tɛna an ka dugu kelen ni k'a to banbagaciw bolo u ka se ka u sago k'a la cogoya min na o colonel Asimi Goita kelen ale ka fɔ la sa ko olu bɛ waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa maliyɛnden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na a sigiyɔrɔ la wa ko o y'olu ka baarakɛta ye k'u bɛ to a sen na walasa ka maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ni kisi ani u bololaminɛw ani maliyɛnden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa i ka ci fɛ cogoya min na hɛrɛ ani baden o kɔnɔna la. Faransiskaw ka minisiri min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinen bɛ u ka dugu kɔkɔna kow bɛɛ lajɛlen ma ale tun kan ka na an ka faba kɔnɔna la yan nɔ kunu alamusa o bɔra a dɔgɔkɔrɔ ka sababuya kɛ ko dɔw olu donna a kɔrɔ nka a bɛna bila kari nata in na o la a bɛna an ka faba o kɔnɔna la Jean-Yves Le Drian yɛrɛ sa kabini fanga sugusu o kɛra utukalo tile 18 tɛmɛnen na sa a nakun ye de walasa ka na baara dɔw bɛ yen nɔ ni ka olu sɛbɛntiya o baara dɔ bɛ tali kɛ fɛn min kan sa o de ye bolonɔbila sɛbɛn min ni a kɛra bɛn o sira fɛ min ni a kɛra san 2015 ni ale bɛ wele ko accord de paix d'Alger kabini camancɛ fanga ale sigira wagati min na a yirala k'a fɔ ko da tɛ ka don o kuma ninnu na a nakun ye walasa ka o kow bɛɛ lajɛlen sigi sen kan. Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ du 121 de bɛ yen nɔ minnu n'olu bɔra u sigiyɔrɔ la ka na Tɔnbɔkutu ale dugu kɔnɔna la bololaminɛ caman dira olu ma kunu sɔgɔmada fɛ octobre kalo tile 22 san 2020 o bololaminɛ ninnu ye tali kɛ fɛn min kan sa a dira du 30 o de ma a ye tali kɛ bazi ka taa se birifini tobiliminɛw ale ni sange ani dɛbɛnw ani o n'a ɲɔgɔnna caman u ka jamana marabaw ka fɔla sa ko nin bololaminɛ in dira maa minnu ma sa o de ye cakɛda min ni ale bɛ wele ko au commissariat pour les réfugiés ni o ɲɛsinen bɛ maa minnu ma sa maa minnu bɛ yen nɔ ni u kɛlen don ka u sigiyɔrɔw bila ka taga u daga yɔrɔ wɛrɛw la olu bɛ yen nɔ ka dɛmɛ don o maaw de ma. Korokaw fɛ yen nɔ dugu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Birigadogo yɛrɛ sa ale bɛ pelemaw de mara o la sa u ka dugutigi ale bɔnɛna ani na maramafɛntigi la dɔw fɛ maramafɛntigi minnu yɛrɛ sa n'olu ma se ka suguya dɔn maa dɔw ka fɔla sa k'u ye ni cɛba in bɔnɛ ani na octobre kalo tile 19 san 2020 a kɛra su kolenba la o maa kelenw ka fɔla tuguni sa ko maa minnu kɛra nin ko in ale sababu ye ko halisa u sugu ma dɔn. An bɛ taa kɔkan kibaru la Madagaskarkaw olu fɛ yen nɔ u ka sanfɛ pankuruso olu ye sɛbɛnfura min ni a bilala kunu alamusa sufɛla la a yirala k'a fɔ ko u bɛna u ka yɔrɔw ni ka a datugu n'o ye sanfɛso ye nanzaraw olu ka jamana la n'o bɛ tali kɛ Allemagne Belgique Espagne Faransi Italie ka taa se Pays-Bas ma Pologne Royaume-Uni Ukraine ale ni fo Rusikaw olu fɛ yen nɔ u ka nin yɔrɔ datugu in sa a kun ye fɛn min ye o de ye k'a yira k'a fɔ coronavirus ale bana na kana na cari u ka jamana kɔnɔna la tuguni.
Tanzanie polisilakaw olu ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko u ka jamana kɔnɔna la ko bingani wale taara ka u sɛgɛrɛ. O bingani wale in kɛra maa minnu fɛ sa, o de ye karogɛlɛn diinɛ tigilamaw olu fɛ. A kɛra u ka dugu min na sa, o de ye Kitaya. Kitaya ale bɛ Mozambique an'u ka dugu o furancɛ la. Ni bingani wale in yɛrɛ kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen in na, a kɛra sababu ye ni ka maa caman de bɔnɛ a nin na. Ayiwa an balima Mali kunnafoni.net jabarani lajɛbɔ ni kunnafoni de tun bɛ an bolo bi ka da aw bɛɛ lajɛlenlen kulo kan. Aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na. Aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlenlen ma.